de follow you kumaganye. Moko fa de follow you dalakanye. Aye dalakande taye. Aye kumagande foy. Kumaka jabira de. Moko dalakande jabi katri yerela. Moko dalakande jabi kadi yerela. Dafale, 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 dafale. Moko fade follow ikumakande. Aye dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Jay dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Uzoi dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Aye dalakande ta. Anisle. Nse. Yana somoko. Bashitena. Nse. Yeradu. Bashitena. Kuri bashite. Ne febi. Okadi feo. Okadi. Aiwa. Ikaduna undu. Ubora. Ikaduna nunu. Maubeka foko mokote. Mokodu. Ngauni aramadin to de ka yetati kini don. Ne ofo. Mo mokodu do. Te bashi. Mena fola. Aiwa. Ujara. Fako. Nam. Adamadin ka doni. Doni ndu. Iye tiɲɛ fɔ. Anw tunu ni bi cɛ. E kuma anw taga yɔrɔ dɔn wa? Ni n ka dɔn ta bɛɛ, ne tun t'a dɔn aw taara yɔrɔ min koyi. Fako. Nam. An kun bɛ ba de fɛ yen. N'a kun ka d'anw ye, an kun bɛ ba faga. Tile. Tulo b'i la. Ne tun hakili la e kana ka gɛlɛn. Ja e ye jinɛ molobaliba de ye. N y'a fɔ aw ɲɛna ka bɔ ne ka sira kan. Aw ni ne tɛ fɛn kelen kɔ, wa aw ɲɛ tɛ fɛn kelen na. N'a fɔra aw ɲɛna k'aw tun bɛ ne woloba de fɛ yen, a bɛ da o la wa? Mun b'o yira aw na? E ka ne kɔnɔ. Ma. Namude. Nde agaradi. Dunankɛ de b'i kɔ. Ne joy. E t'a dɔn. Nka ale de tun b'a fɛ k'e ye. Tile ɲɛ b'a la wa? Maa hakɛ to k'i sigi. Ɲɛ b'a la. Aw tun bɛ musokɔrɔba min fɛ yen, i bɛ n kɔnɔ, n b'a wele ka na sisan. Singele. Ne de b'a la k'i wele. Ɲɛ b'a la wa? Awɔ, ne ɲɛ b'a la. Aw tun bɛ ne fɛ yen. Singele, i bɛ se ka taa. Fako. Dɔnko ka ca. Ma. No. E ka baara la. Aiwa.
Kile. Tulo b'i la. I n'i balimamuso mɔgɔ fila. N y'a fɔ aw ɲɛna k'ale ka sira to yen. N'an m'a to yen. N'an m'a to yen. N bɛ fɛn yira aw la. Ni tile jara aw jɔ. Ni maa min don. Nka k'a fɔlɔ n'a laban ye. Woloba a bɛ jigin so si. Mun kɛra? Fakɔ, E b'i pan ka taa min? ne bɔtɔ min? Kabi yen fɛ ne ye n bɛlɛn e kɔfɛ ka na de fɔ yan. O tɛ tiɲɛ ye. E kelen bɛ ko mɔgɔ min tagama i kulo kan. O ma i kulo tɛ ne sen na. N'an ka dɔnni bɛɛ ma nin kelen ye dɛ. O tɛ tiɲɛ ye. Siriki, ne yɛrɛ de tun bɛ ka tagama yan ka na n jɔ f'e kɔrɔ yan. Ayi, o tɛ tiɲɛ ye. E delila k'a mɛn ko ne bɛ tunun wa? Fakɔ, nin kelen in tɛ tiɲɛ ye. Sisan i welekun tɛ dɔwɛrɛ ye. Sako in gɛlɛyalen don dɛ. Ne ni jinɛ ninnu de karilen don ɲɔgɔn na. Ka nin miiri kɔrɔtɛla an tɛ ka min kɛ ka ɲɔgɔn bon. Ka nin miiri dɔnni na, ka nin miiri suya la an tɛ ka min kɛ. Sisan baara kɔni tɔ tora baara kelen de ye ne bolo. Nka n kelen tɛ se ka baara in kɛ. O de la n k'u ka wele bila i ma. I kana ka na fara an kan. An ka se ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. A tun bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ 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 yɛrɛ. Baara gɛlɛn tɛ. I bɛ si yan. N'i sira yan, dugu mana tila. Baara min bɛ ne bolo n'i y'a kɛ jinɛ ninnu na u bɛ yɛlɛma u tɛ se ka taa. K'i fanga dɔrɔn da n kan walasa n ka se k'u siri ka ɲɛ. I man ka dɛsɛ o la dɛ. Fakɔ, maa bɛ kuma dɔ mɛn ani i y'a faamu kelen tɛ. E ko ne ka si e fɛ yan de wa? Siriki o ma nɔgɔ bɛ ne ka kuma na. O tɛ baasi ye. Sisan ne bɛ taa n ka dilanw n'an ka birifoniw ta fɔlɔ. N'o kɛra n bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Siriki, tile kelen seli yan. O ma ne min bɛ yan k'a bɛ tile joli dun? Na ne kɔni tɛ taa n ka dilanw n'an ka birifoniw ta ne tɛ si yan dɛ. Ne bɛ taa n ka dilanw n'an ka birifoniw dɔ ta ka na fɔlɔ. Baasi tɛ. E kana n'i ka sibaliya tulu ta ka da o kun. E ka tulu ta ka na. Ne bɛ taa. Hakili ka si ɲɔgɔn na danga min ko. Kita kan pemne. Nin ne fiyewu. Ne ye sinnɔ min ye yan sigifɛnw sinnɔ tɛ. O dun ye mun ye? Walima tɛmɛsenna de don. Ayi, ne man kan k'a fɔ ko ne bɛ nin kisi. Nka ne kɔni t'a dɔn min don. Nka nin tɛ ɲuman ye fiyewu. Nin kasa in man di yɛrɛ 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 yɛrɛ. A mana tigɛ da o da la.
a ɲɛ bɛ sɔrɔ saya in u tun taara n'a ye u seginna ka na n'a ye n kelen pe de la Fako e tɛ ka sɔn ka saya minɛ u la fanga la ayi ka n'o kɛ n'i y'a minɛ u la fanga la a dɔw la saya bɛ sɔn ka saya i bolo dɛ i bɛ laɲini min kɛ i bɛ n'o sɔrɔ wa n'i ka kuma mɛn a bɛ wajibiya i kan i k'i muɲu fo ka saya in sɔrɔ bolo sɔrɔ cogo ɲuman na n ko de kama ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ yan baasi tɛ N kɔrɔ y'a fɔ cogo min n'a sɔrɔ a kɛra ten ko ni tiɲɛ na a fɔ nin kun t'an bɛɛ salen I ye tiɲɛ fɔ jatigɛ min yɛrɛ kun tɛ ka da ne kan k'an to yen nɔ o de bɛ ka ne sɔrɔ yan kana siran adamaden ye adamaden de a mana kɛ cogo cogo nin dɔɔnin min bɛ bɔ an jinɛw yɛrɛ de la n'an ka sɔnnifɛnw sigi sen kan sisan o b'a to a ka kɔlɔlɔw tɛna na yɛlɛ kun mun y'a to a ma sɔn ka fɛn k'an na e b'o kun dɔn ne kɔni t'o dɔn an b'a ɲini k'o de kun dɔn Fako in tɛ den gansan ye a ko a bɛna a ba bila ka taa dugu kɔnɔ sini an dun bɛna o ko kɛ cogo di ne kɔni bɛ min dɔn an ka tɛmɛ nin ba la an ka nin ba ye k'a to yen an dun tɛ diya ɲini an n'a cɛ a ma sɔn diya ma an tɛna dɛsɛ a la a mana kɛ cogo cogo an kana timinangoya ka d'a kan n'i timinangoyara nin mɔgɔ sugu fɛ ko la o b'a to a bɛ fanga sɔrɔ an kan o tɛ baasi ye n'i ka kuma mɛn an bɛna kɛlɛ fari de da pewu ka na ni mɔgɔya ani cɛ ni musoya fari de sisan o faamuya Thank you.